ko bɛ dɔn ne yɛrɛ ne kun ye morikalanden de mais komi ne y'aw ta ɲɛ bɔ n bɛ fɛ i k'an tigɛ don a ta in na pour que n ka se ka dɔ dɔn basi tɛ kalandenw jɛna o tɛ basi ye bamananya ye kɔrɔlen ko de ye mais a bilama kɛlen don fɛn jugutɔ fɛn de ye bon n'i y'a jateminɛ mori ni bamanan an bɛ fa kelen ba kelen de an bɛɛ bɔra ɲɔgɔn na de bon nin baara in tɛ mɔgɔ kɛ jugutɔ fɛn ye a bɛ tilan tilenya kama ani hɔrɔnya ni danbe de kama i jija n'i b'a la i kana kɛ nkalontigɛla ye i kana kɛ yugumɔgɔ ye kana mɔgɔ namara ni min ser'i ma kungo la n'i bɛ se ka min dilan i bɛ se k'o dilan n'i tɛ se ka min dilan o labila ka taa yɔrɔ wɛrɛ mɔgɔ tɛ se ka bɛɛ kungo dilan an sigilen de ma an wolola k'an bɛnbakɛw to a la an sigil'o de fana kan bon n'i b'o sira kan ni mɔgɔ nan'i ma o la k'i k'a kalan n b'i kalan wa i b'a dɔn k'a dɔn na kari kɔnɔ sumaya a yɛlɛmana ka kɛ moriya de bi ka sɔrɔ an bɛɛ bɛ dali masa ka hukumu de kɔnɔ i y'a faamuya n tɛ ni a bɛɛ y'i ta kɛ bɛɛ ka bɛɛ to a dama na ni min ta ye tiɲɛ o bɛ dɔn Dugono taga yɛrɛ e ma fɛ sɔrɔ n taga dugono sɔgɔmada na ka tɛ ne fɛ la ko yɛrɛ wa tɛ fɛ la ko ye bi dugono taga tɛ ne fɛ la ko ye mais a kɔni man di ye mais e kɔni bɛ se ka taa bon n ye nin ka taa mago b'i la o ka di yan a basi tɛ ala sago i sago n bɛna filanan fara i kan papa i ko mun filanan wa mais o fɔcogoya bɛ ne ya ne kɔni tilara n ka kuma la ala sago i sago n bɛna filanan fara i kan papa n ye juguman fɔ wa e bɛna muso filanan ta papa nin o fɔcogoya de ne ye sɔgɔmada in na ah mais ne juge kun n k'i bɛna mara de kɔnɔ hali ni ne bɛ kɛ mara kɔnɔ hali ni ne bɛ kɛ mara kɔnɔ nin tɛ ne sinamuso ko fɔtɔla ye ne ye n t'a fɔcogo yɛrɛ de ye e tɛna e sinamuso ko ya e tɛna dɔn papa i don fɛrɛla ma sɔgɔmada in na ma fɛrɛ ma dɛ basi tɛ i bɛ se ka taa o papa ne ye mun kelen pe de k'e la diɲɛ sosigi yɛrɛ kɔnɔ n ye mun k'i la i ma fosi kɛ ne la o tɛ se ka kɛ o ne ma foyi k'e la e b'a fɔ k'e muso filanan fara ne kan mais o basi ya a fɔra ko silamɛya la ko cɛ ka muso ta fo 4 papa i ma ne sara dɛ i ma ne sara ne tilennen don ye n ye fɛn bɛɛ to i ta la ne tilara n ta la ne mun kelen de bɛ ne salima min kɛ ye ne ye fɛn bɛɛ de to i ta la ka tele bila wɔkulɔni na n t'a bila wɔkulɔ n b'a bila jakumani de la i fuga den ta ka taa ka bɔ n da la fakolonti sɔnya bɛ nin ka faga ko wɔkulɔni n y'i sɔrɔ n da laban ni Fatimi wele dɛ layi t'a dɔn n bɛ nin ko kɛ cogo cogo Fatimi appelle ta ça arrête ka so allo Fatimi ça va pas de Fatimi Fatimi bɛ so wa Fatimi ne bɛ so na san wallahi ne bɛ nin ka sa na jona ba na ba ni nana ma ɲɛfɔ i tɛ la dɛ Fatimi awɔ na an ka bolo anw de b'u dilan ka tila k'u ci n'an y'u bila ko min na u b'a kɛ o ye tilen ani danbe de ye cɛ ko bɛ dɔn i bɛ wari ta sisan ka ci na sisan tile 3 yanni ko dɔ cɛ n ka k'a ɲɛnabɔ a b'a ɲɛnabɔ tile 3 tile 3
woro dɔrɔn woro dɔrɔn ha n'i ye lawuru min ta ye fana i bɛ bɔ a sira fɛ mais e ye lawuru ta ye ko n'i ye nin ko dilan n bɛ nin k'i ye m'a ka ye kɔlɔlɔ mana ko la e yɛrɛ b'o kɔlɔlɔ sɔrɔ a yɛrɛ bolofɛn dilan don mais a bɛ se ka ko las'i ma fana a bɛ s'i yɛrɛ ma a bɛ ko las'i yɛrɛ ma kana je min mana ko kɔnɔ an k'o dɔn nin ma dugu jɛ Fatim cɛ farila ne ma bi koyi a ye mun kɛ k'ale bɛna muso filanan ta walayi a ne sɔnna kɔni kɛ papa ye nin kuma de fɔ ne na sɔgɔmaden na ala ma mɔgɔ don ne n'a cɛ est-ce que ne bɛ papa bolo da la i b'a bolo da la Fatim i b'a bolo da la walayi n t'a bolo da la nka a ye min kɛ a ma ɲɛ kɔni mais i t'a to n bɛ tila ka kuma a fɛ hakilisigi kɔnɔna la cɛ ka muso wɛrɛ ko e bɛ kuma o fɛ o b'o mɛn yan a bɛ sɔn ka mɛn sa a t'a mɛn ne daga wuli a b'a mɛn kasi dabila bani n tɛ se k'a dabila sabali sa ne ye n ka fɛn bɛɛ de to nin cɛ in kama i yɛrɛ b'a bɛɛ kalama n yɛrɛ ne sali dabaliya ba ne yɛrɛ tɛ muso in finen don wa a jɛlen don wa n t'a dɔn ne ne teri nin a to n bɛna kuma a fɛ n bɛ kuma a fɛ n bɛna wele n'a ka sigi ka kuma i kɛra ne bolo baara ye dɛ an ka kɛ cogo ni cɛ kɔni nana muso filanan ko la baara do dɛ mais an bɛna ko la ji ɲɛma jɔlen na ne n ta yira ala la n'a ma ala tɔɔrɔ walayi a ma ne sali tɔɔrɔ teri nin tɛ foyi ye i y'a mɛn ko fɛn de tɛ wa ko muso wɛrɛ bɛ kana fara an kan Fatimu ko foyi k'o tɛ foyi ye kana nin ka sa ne m'a fɔ ko n bɛna kuma a fɛ yan ɲɛnabɔlen don ka ban ko tile fila in na e ka da ne la dɔrɔn e teri tɛ de yan ni muso in tɛ nin tɛ don diɲɛ na ni tɛ n sugu dɔn i bɛ na n sugu dɔn sisan n bɛna n yɛrɛ yiri la de ne ye teri min ye fo n'a kɛra ten i dɛmɛ ni muso in ni nin ye cɛ in ye walayi n'a fɔ bo de b'a la i kɛ pewu a bɛ kɛ ten a bɛ kɛ ten Fatimu o bɛ diya n ye a dɛ bɛ kɛ ten ne de ko ten walahi o bɛ diya n ye i ma ɲi hakili jiginni la yɔrɔnin kelen k'i wele yan n'ala ni kira sɔnna ma i kɛ jɔn jigi kɔrɔ nin na dɛ n'ala ni kira sɔnna ma n bɛ don i jigi kɔrɔ n y'a mɛn ni muso ko in nin bɛ dabila hali dabilali cogo tɛ don a la ne de ko ten n'o kɛra o bɛ diya n ye sa ne Fatimu teri danna ban n y'a mɛn n ko ne ye ɲana de ko bɛɛ ko n kelen y'a mɛn awɔ ko n fara ka ci la i kun bɔtɔla de don donc ne y'i ka ci de tiɲɛ a bɛ kɛ cogo a bɛ kɛ cogo di teriya fana ko tan awɔ ok k'an bɛn awɔ k'an bɛn Fatimu n'i sera ka solution ɲini na nin bɛ diya n ye dɛ sɔgɔmaden na i bɛna ne sigi k'e bɛna filanan ta fa o fa mana k'i ɲɛ na walayi n b'a sama ka bɔ a la an b'a kɔnɔ an sɔgɔma n b'a an tɛ basi foyi tɛ karamɔgɔ ne bɛ na fɔlɔ i sigi i sigi karamɔgɔ t'i don kalanden na e mana kalan de kama ne bɔra n'a gɛrɛ i bɛna ɲɛdɔn cogo di basi tɛ o ye tiɲɛ balimamuso i dan tigɛ karamɔgɔ ayi a ma juguya ne kun nana denmuso ka ko de lajɛli la komi ne y'i tɔgɔ mɛn bɛɛ ko k'i bɛ se i bɛ dɔ dɔn ne kun nana i ka se ka n dɛmɛ denmuso ka ko la o de kun ye ne na kun a diyara n ye i n'an bɛ to denmuso tɔgɔ a tɔgɔ mariyamu bon an kɔni
an bɛ yan mɔgɔ dɛmɛ de kama an tɛ wari ko kama ni nana ni mɔgɔ ɲɛna kuma min na ni an bonya ye min ye i b'o kan ye awɔ a bɛ ten n'i ka filɛli kɛ sisan i denmuso in ni dɔ de b'a nɔfɛ i y'a faamu balimamuso i denmuso ka furu salen a ye ni min faga o ni de y'a ka furu sa parce que hakɛ kɔlɔlɔ n'a wulila foyi tɛ se k'a kunbɛ hakɛ la hakɛ kunbɛ i y'a faamu bon mɔgɔ da donna ko in na a ye nkalon da kamalen min na k'a ni sababu ye a kɔlɔlɔ bɛɛ b'a dɔ sɔrɔ a kɔlɔlɔ la bon pour que ka aw tanga ne bɛ se ka tɔw ta bali mais e denmuso ta foyi tɛ se k'o bali fo hakɛ ka bɔ o de kɛra ka furu sɔrɔ sababu ye ni jugu a ye ko min kɛ o kɔlɔlɔ de b'a yɛrɛ nɔfɛ ka ko min kɛ a ye mɔgɔ de faga o dun don dɛ mɔgɔ salen bɛ se ka na cogo di ko ni bɛ se ka na ne denmuso ka furu sa cogo di tuguni ni bɛ sa mais ni bɛ sa ka min to a kɔnɔ a tɛ bɔ a kɔnɔ ni ɲuman bɛ yen ni jugu bɛ yen ni sara juguya dɔ sira kan o sira kan a bɛ segin ka na a ka kɛ sa karamɔgɔ ne ye min y'a kɔnɔ ne y'o de f'i ye o ni jugu de b'a nɔfɛ tan bon ne kɔni bɛ se ka min kɛ a ko kɔnɔ o ye ka dugu yɛrɛ tanga a kɔlɔlɔ ma n tɛ a kɔlɔlɔ ka jugu dɛ mais denmuso ka yɔrɔ kɔni ko hakɛ ka bɔ ne tɛ se k'o tanga mais dugu kɔni bɛ se k'o tanga k'o kisi a kɔlɔlɔ ma karamɔgɔ ne nakun tɛ dugu ta ye ne nakun ye n denmuso ta de o de kɔni kun ye ne nakun ye ne kun bɛ fɛ an bɛ se ka solution ɲini ne denmuso ka problème na ka se ka ne denmuso dɛmɛ a ka sigi faso kɔnɔ a bɛ se ka furu wɛrɛ kɛ cogo min na mais fɛn min ye dugu ta ye o tɛ ne nakun ye dɛ bon ni min ye denmuso kɔni a ye kojugu min kɛ o ni jugu de wulila a nɔfɛ ni dɔw bɛ sa ni juguma ye u salen don mais juguma min sara u kɔnɔ u bɛ sigi bon n'o kɔlɔlɔ nana fo hakɛ ka bɔ mɔgɔ tɛ se k'o kunbɛn mais dugu ta kana sɔrɔ a la ne bɛ se k'o kɔni lajɔ karamɔgɔ o tɛ ne nakun ye ne nakun tɛ dugu ta ye ne kɔni nakun tɛ n denmuso ta de ne bɛ se ka n dɛmɛ o la i bɛ n dɛmɛ o la mais ni tɛ se ka n dɛmɛ o fana na tiɲɛ na ne dugu ta in kɔni o tɛ ne hakilina ye vraiment denmuso ta in kɔni a solution tɛ ne bolo dɛ ne kɔni bɛ se ka dugu tanga a kɔlɔlɔ ma parce que kɔlɔlɔ min b'a kɔnɔ dugu bɛɛ bɛna kɔlɔlɔ sɔrɔ mais pour que ka dugu tanga n bɛ se ka n sen don o kan mais denmuso ta in fo ka kɛ ka bɔ karamɔgɔ o tɛ ne hakilina ye ne nakun t'o ye ne nakun ye denmuso ta de ye ne tɛ se ka ne denmuso dɛmɛ ka ban mɔgɔ kelen fana tɛ ba man kana wolo ne bɛ taa yɔrɔ wɛrɛ n bɛ taa denmuso ta ɲɛɲini o ye ne nakun ye baasi tɛ ni ko tɛ o diyara n ye awɔ ne bɛna sira ɲini i bɛɛ si ma an ka cɛ ne sera ma kuma jugu tɛ ala kana kɛ baasi ye ne terimuso ye kibaruya dɔ fɔ ne ye kibaruya in ma ne kun minɛ dɛ i b'a dɔn n teriya jara a bɛ kɛ balimaya de kosɛbɛ ne balima de bɛ ka cogo ka dugu jɛ a ye mun fɔ ne kɔni k'i ko a dɔgɔmuso bɛ nalen a dɔgɔmuso bɛ nalen a y'o kuma de ta ka f'i ye bon a kɛ i n'a fɔ o kɛlen don awɔ cogo di mais fana ye sali bila ka ne ka dugu kɔnɔ kuma ta ka f'i ye n sali ye ne balima de ye ayi balimaya t'o la wa cɛ kan ka muso ta fɔ naani n'a se b'i ye ne ta a se b'e ye wa a fanga bɛ n na o ye bi kuma ya ne bɛ ka siran mun ye ne ye ni muso furu ka na n'a ni sali ma bɛn dun i b'i ka du ci bon en plus i b'a dɔn e tɛ se k'i ka famille gérer k'i bɛna ne ka famille gérer quoi i y'a mɛn a sera an ka seere fɔ ɲɔgɔn ye quoi n t'a dɔn e de bɛ ka kuma min don sali kun na e ko ten awɔ parce que ɲɛ b'a la comportement dɔ b'a la tile fila in na i y'a mɛn voilà n'i ko ten tɔ an ka sigi k'o fɛnɛ lajɛ n'o kɔ wolola mun na an bila k'o lakali ok baasi tɛ bɛɛ k'i ta kɛ ok e ka taa n'a dajara mun na jeliw b'o ma ba ɲɛ an ka t'o ma nin sira tɛ ne ye dɛ kɔngɔ a b'a kɔnɔ an tile babini isa ni tile somɔgɔw tɔɔrɔ su la basi baasi foyi tɛ yen nɔ somɔgɔw bɛ tɔɔrɔ si a denbayaw tɔɔrɔ si baasi t'u la kɔni
sigi b'a fɛ ne kun nana i fɛ n den ka ko de la n k'a lajɛ a b'a fɔ e bɔra sɔngɔ kɔrɔ fɛ ŋana ne wa min fɛ yen tan ni dɔrɔn ne ba togo di tan i wulila tɛ denmuso ka ko de la wa i denmuso ka ko a bɛ dibi la maa ye dɛ ne bɔra i denmuso ka ko kɔnɔna fili bi la somakɛ fɛn fɛn fɛ i denmuso ka ko la tan de don a tɛ wuli ne ma sɔn somakɛ ta ye i denmuso ye dɔ de faga e tɛ su la dibi la i denmuso ye cɛ min faga nin ani cɛ nin kun bɛ ɲɔgɔn fɛ kanu na de donc a cɛ o de nana bɛn n'a ye a ye nkalon tigɛ ko cɛ ne ye zoni o y'a ci k'a faga ko k'a faga kuma dama sɔrɔ mɔgɔw bolo ka fɔ wa denmuso b'a bɛɛ kalama de janfa juru dun sigira ne denmuso kama nin ye dɛ e denmuso janfa jugu ma sigi denmuso kama de denmuso de b'a bɛɛ a m'a ɲɛf'i ɲɛna denmuso ko k'ale ma mɔgɔ faga e den tɛ se ka jɔ a la o foyi tɛ se ka kɛ den kuma k'e tɛ se ka kɛ min kalama la bamananw ka kuma don sɔn t'i pa den ka mun ma t'i denmuso ɲininka a b'a ɲɛf'i ye ka ɲa a tɛ dɛ wali n'a ye furu wɛrɛ sɔrɔ o kelen ye don o tuma hali n'a ye furu wɛrɛ sɔrɔ furu bɛ sa hali n'a ye furu wɛrɛ sɔrɔ furu bɛ sa parce que a ye nkalon tigɛ ka min fagara a tɔgɔ la nin o tɛna to yen diɲɛ kɔnɔ a ka lafiya ɲɛnamaya la i denmuso kɔni a ka kɔlɔlɔ de b'a bolo nin yɛrɛ a ye min na ɲini a y'o de sɔrɔ a fɔ nin bɛ ne denmuso ta bɛ to tantɔ fura kɔni tɛ nin na dɛ to t'a la ta la fura foyi tɛ nin na hali ni mɔgɔ min ye nɛgɛ ka fɛn min de la a tɛ ɲɛnabɔ donc a cɛ ma nana ta kama a b'a kɛ ka fɛnɛ de ne kamana gana denmuso ka ko in na sa o tuma e yɛrɛ y'i denmuso lamɔ cogo di tiɲɛ na ne ye n denmuso lamɔ nkalon kalabanciya nkalontigɛ suyɛli ne cɛ fɔlɔ ne y'a ye sayi ko n b'a faga ka boli cɛ dɔ nɔfɛ mais ne cɛ kun ka ko ka girin ma ne cɛ giriyara ma de ma se k'a faga sinon tiɲɛ yɛrɛ la ne kun bɛ fɛ k'o faga de ka boli cɛ dɔ kɔ ka taa Abijan a tɛ nin ye ne ye danfɛ dugu jaabi falen e yɛrɛ den ye e den filɛ kɛ i ka sira ye tagamani yɔrɔ ne ta kɔ so ne tɛ ye o a filɛ kɛ i ka kɛwale ye tagamani a kɛra ale bɛ cɛlasigi la ale bɛ kamalen tigɛ k'a to dugu la cɛ nana bɔ a kalama a kelen fɛ ka waliden nin bɔnɛ fu wa kɔlɔlɔ b'a kɔ dɛ fura foyi tɛ nin na o de b'a fɔ aw b'i denw a y'aw denw lamɔ tilennenya ni tiɲɛ kan ani jogo ɲuman kan mais ni ba kɛra kalamaci jagoya den b'a sen bɔ a ka kɔlɔlɔ b'aw bolo dɛ fura foyi kɔni tɛ nin na ni Babini bolo yan nɔ Babini ne kɔni tɛ se ka sigi tan halisa n bɛ taa hakili jaga bɔ ne bɛ nin ko in ɲɛɲini tɛ se ka nin bila tan baasi foyi t'a la taga n'a kɛra cogo min na ni wari filama bɛ kun kɔnɔ o bɛ dɔ a la aw b'i denbaw ye kalabanci min ye k'aw ka denmisɛnninw lamɔ aw senkɔrɔ nkalon kan ani kalabanciya ni yuruguyurugu kan n'o den ma kɔ ye o a bɛ kɛ jɔn ye sɔn t'i pa a den ka munumɔ o kɔlɔlɔ min ni denmuso kɔni a b'aw yɛrɛ ɲini ko da la e yɛrɛ ko sisan nɔ k'e kun bɛ i cɛ faga fɔlɔ donc cɛ de ka girin i ma i dɛsɛr'o kɔnɔ denmuso y'i cɛ bɔ a b'a minɛ k'aw bolo yen nɔ n'a dabɔra min na an b'a lakali. Papa, mun de la mama ɲɛ kun mun de ou bien mun de k'a la. Ne ba tɔgɔ ma n tɛ denmisɛnnin kuma yɛrɛ ne ma fosi k'i ba la. Papa, mama ɲɛ tɛ kun tɛ gansan ne. I ba kɔnɔ k'o de bɛ ka ɲɛ kun sinon ɲɛ tɛ ne yɛrɛ la yɔrɔ ɲɛ bɛ ne yɛrɛ la. An bɛna taa ekɔli la. A bɛ taa ekɔli la ok a taa ekɔli la. Fɛn na ka taa ekɔli la. Eta aw jija kalan na dɛ. Sali tɛ yan. Bɔ yan. Sali ne ko ne bɛ ɲininka diɲɛ kɔnɔ ne ye mun kelen de kɛ. ne ye mun kɛ tuguni tɔ wa Ayisa n bɛ ɲininka diɲɛ kɔnɔ n ye mun kelen k'i la. ba n ye mun kɛ tuguni mun Donc kɛra n'i y'a faamu ne bɛ kuma o kuma kɛ du in kɔnɔ yan nɔ ne bɛ fɛn o fɛn k'i ye donc i bɛ taa bɛɛ fɔ i terimuso ye. k'a bɛɛ fɔ n terimuso ɲɛna tuguni E terimuso bɔra yan nɔ sɔgɔmada in na ko a bɛ na parce que k'i y'a fɔ a ye ko ne ko n bɛna muso filanan furu donc i bɛ ne ka du kɔnɔ kumaw de ta ka t'o lakali. mais ne terimuso de tɛ yan E terimuso dɔ t'a la o. papa k'i kɔnɔ kuma kɔni f'i terimuso ɲɛna tɛ kojugu ye teriya t'o la dɛ teriya t'o la.
kana ne ka dugu kuma ta ka taa lagali kɛnɛ ma man di i tulo bɛ na o kɔni tɛ kojugu ye bon ɲinga k'a fɔlɔ na laban i ko i tɛ ladilikan mɛn ɲinga k'a fɔlɔ na laban hali bi alisa yan fɛn jugu yan fɛn ɲuman a bɛ ka ka to ka ji filɛ ka da i ma ka di sukɔrɔ i ma ka di an bɛnba su ma ka di an mɔkɛ su ma ka di an muso su ma ka bɔ n'a ka ji ye ka da i ma sigida in kɔnɔ yan bi mantɔrɔ b'an kan ko mantɔrɔ ko karala wuli ka bɔ an kan ka bɔ n'o ji de ka da ka d'a ma ka di bɛnba su ma minnu bɛ yan olu ka ji don minnu tɛ yan u ka ji don ka dɔnna ka ji ye ka da ka da i ma hɛrɛ la wasa la faso in k'an kisi a jugu tɔɔrɔ ma k'an kisi a kɔlɔlɔ ma faso in k'a tanga ka jamana ɲɛmɔgɔw tanga ka jamanadenw tanga ka dugu in tanga ka dugudenw tanga ka bɔ n'a ka ji ye ka d'an bɛnba su ma a ka ji bila k'a di ale ma minnu y'a k'aw la olu ko tɛ minnu ma k'aw la a k'olu tanga k'olu b'u tanga k'o sini tanga ka bɔ n'o ji ye ka bɔ n'o woro ye k'a ta ka da i ma bɛnba su bɛnba kɔrɔma ye a y'i ka ji filɛ ka da i ma dankun na sisan ou bien n'i tɛ ne ka kuma mɛn sira b'i bolo i b'i ka minɛnw cɛ ala i y'a mɛn fɛn bɛɛ fɔ ka di da la fo kelen ye n'i ye ne tatɔ yan ka so fɔ piki ni pelu sinon nɔri ne t'a da ka bɔ yan bon n'i ko k'i tɛ taa fɛɛrɛ tigɛ i ka fɛɛrɛ k'i da la bi de bɛna fɔ ko ne ka taa so kɔni e yɛrɛ nege bɔra ne la walayi n'i bɛ se ka taa o fɛ a bɛ diya ne ye dɛ ne y'o de f'i ye koyi ko ne tɛ taa i y'a mɛn n'i bɛ se ka taa o fɛ a bɛ diya to i bɛ min kɛ i b'o de kɛ sinon filanan ko in ta ne n'a a bɛ jɛ an b'a wagasi ka bɔ ɲɔgɔn ɲɛ na yan e kɔni i ta kɛ ten walayi i ta tɔ yɛrɛ nege tiɲɛ na a kana ne nege kana k'i la bilen yɛrɛ i ka papa ka lajɛ ko ne ka taa so parce que e bɛ ka na filanan ta la walahi nɔri ne t'a da e ni ne ye fantanya kɛ ɲɔgɔn fɛ i kɛlen ka fɛn sɔrɔ ko ne ka taa so ko parce que i bɛ na Karamuso. Cɛ bɛ kuma misɛnmisɛnnin na bi dɛ. somɔgɔw Baasi tɛ yen. e ni faamu Dɔɔnin. a yɛrɛ faamu yɛrɛ mara Wala o kɛra. Kan bɛ min? wala i kan foyi kɛ E dun bɛ mun kuma misɛnmisɛnnin na? foyi tɛ Ne kɔrɔmuso. Yɔrɔ ne faralen kan o tɛ kojugu ye dɛ. maramu a ye n to kelen ni tulonkɛ la dɛ ayi An m'o kɛ ɲɔgɔn na. e bɛ se k'o kɛ cogo di Heyi, ne bɛ kulonkɛ de lafiya. N ye cɛ sinon o ma nɔgɔn dɛ ne ye ne dɔgɔnin muso kɔrɔ de e bɛ se ka fara ne kan cogo di o t'a la dɛ. N ye cɛ kura de sɔrɔ n bɛ ka n'o kibaruya duman f'i ɲɛna. o ɲana sa Yɔrɔ dɛ. tiɲɛ yɛrɛ la o ye nɔgɔ ko jumɛn i b'a dɔn jinɛ ɲɛ de b'i kun ayi kana gɛrɛ n'a yɛrɛ ne la mami e ka ne la sa mami sabali sa da ay da yɛlɛ sa da yɛlɛ mani ay e ka da yɛlɛ mani ala kama sa wala n se ka da yɛlɛ mami mɛw ne ne de ko a ka ɲi nɔ e ye subaga de ne ni jinɛ tɛ se ka jɛn adamadenya la ne ye mun suya de kɛ ne ye subaga ɲɛ nin ye kunna e b'i yɛrɛ dɔn ka tɛmɛ ne kan sa walayi ne ye mun ye ne de ko n k'a ka ɲi nɔ an ye ɲɔgɔn ta yɔrɔ min an ka ɲɔgɔn bila yen bon yo sa dɔ de talen kɔnɔ sugu ne kama wa kuma ne fɛ ou bien ye mɔgɔ wɛrɛ de ka ne t'i minɛ ni mɔgɔ kuma ye mais ne ɲɛ ye min ye ne bɛ baara kɛ n'o de a ka ɲi e ɲɛ ye mun ye mami ne ko n bɛ taa terminal de ta dɔrɔn ka na ne nana sɔrɔ e wulila e tɛ k'i ɲini fan bɛɛ fɛ min ye e tɛ se ka ne ye o e yɛrɛ de ye jinɛ ye jubi ne tɛ se ka da o la o tuma e ne dɔn bi de ya ne m'e dɔn bi ye e tun y'i fɛrɛ visage de dogo ne la mami kan'o kɛ n na sa visage min y'i la i tun y'o dogo ne la sisan de ne bɔra kalama n'i ye e de ye subaga ye mami e delila ka ne suya ko kuma mɛn e ala e b'o fɔ ne ɲɛna ne de y'a ye o a fɔ i ye mɔgɔ wɛrɛ sɔrɔ min ka fisa ni ne ye ou bien i kɛra min fɛ ka tɛmɛ ne ne kan ye min ye n bɛ baara kɛ n'o de ye n bɛ minɛ k'o fɛnɛ de ma a ka ɲi nɔ a ye ɲɔgɔn ta yɔrɔ min an ka ɲɔgɔn bila salamu lafiya bon n'i ka fini de sa n'i ka a ka fini ɲi ne t'i ka fini fɛ wala n t'i ka fini fɛ mami e bɛ sɔn k'o kɛ ne na a ka ɲi nɔ awɔ e bɛ jinɛya nkalon da ne na bi nkalon tɛ o ne ɲɛ de y'a ye n'i y'a sɔrɔ ko mɔgɔ de tun y'a fɔ n ɲɛna n bɛ se k'a fɔ ko mɔgɔ y'a fɔ mɔgɔ m'a fɔ n ye ne yɛrɛ ɲɛ de y'a ye mami kan'o fɔ sa ne ɲɛ de ye yeli kɛ ɲɛ ye min ye n bɛ baara kɛ n'o de ye n bɛ minɛ k'o fɛnɛ de ma bon e ka bɔ sa ni y'a ye siɲɛ wɛrɛ i b'a yira n na n'i y'a ye siɲɛ wɛrɛ i b'a yira n na ne ko e hakili la ko ne bɛ kulonkɛ nin de la mami e bɛna bani na nin cogo la tan ka nkalon da ne na ko ne ye jinɛ ye ne ye ɲɛ min ye kun walayi ne ne se ka jɛ fo ka dugukolo meleke nin y'a bannen de c'est fini mama a ka ɲi a banna ne bɛ n ta to ala ma awɔ a ka ɲi i y'a to fɛn ba ma dɛ n fɛnɛ y'a to o de ma a ka ɲi c'est fini a banna non mami
ni y'a bantogo bɛɛ ya ne b'i lafiya ni y'a bantogo bɛɛ ya a banna an ye ɲɔgɔn ta yɔrɔ min na i sɔnna ka nin kɛ na i sɔnna ka nin kɛ na awɔ n y'a mɛn awɔ a ka ɲi mais maman a tɛ bɔ n kɔnɔ dɛ a kana bɔ i kɔnɔ yɛrɛ ne tɛ fɛ a ka to i kɔnɔ yɛrɛ a kana to i kɔnɔ yɛrɛ foyi tɛ se ne ma n y'a mɛn n'i bɔra i bɛ kɛ fini sɔrɔ ka da la yan nɔ a ta ka taa ka taa ayi ne fɛnɛ ta tɛ fini e ta de fini a ta i ka taa n'a ye ayi a ka ɲi ne bɛ fini to yan I jɔ ta fɔ o cɛ bɛ bɔ min e ko ne ye dɔgɔkɛ muso ko ne faralen kan ko o dossier bɔ sen na an ka tɛmɛ o kan sa i b'a dɔn ne filɛ niveau min na ni sisan ne bɛ cɛ sugu bɛɛ dɔ de fɛ Madame ne fa dɔgɔnin n'a ko k'a bɛ n furu n bɛ sɔn a la Madame o tɛ kɛ n kɔrɔmuso cɛ dɔgɔnin n'a ko k'a bɛ n furu n bɛ sɔn a la hali n kɔrɔmuso cɛ n'a ko k'a bɛ n furu ka fara n kɔrɔmuso kan n bɛ sɔn a la o ko ninnu olu tɛ kojugu ye sa Madame ayi o man ɲi hali ne yɛrɛ faralen kan se o tɛ kojugu fosi ye an bɛ kɛlɛ dɛ keleya bɛ la ayi keleya ba in dabila an ko kuma bɛ dabila sa parce que mɛnna furu bali ye e cɛ in bɛ min olu ko ye surprise ne ye surprise fana kana perese ne cɛ ye la i yɛrɛ bɔtɛ bɔlen nɔ bi dɛ o tɛ diya wa n ko ye cɛ kura de sɔrɔ n ka vie de changé ra e dɔgɔkɛ jugu sago n tun b'a bolo yɛlɛmɛ yɛlɛmɛ ayi dɛ kana n balimakɛ dɔgɔya ne sɔrɔ nin ye bɔsi ye dɛ kana n balimakɛ dɔgɔya n t'o manamana ko la n ko n kɔntan ne b'a dɔn don bisa cɛ n ka musonin i bɔrɔ bɛ ka taa dɔɔnin dɛ i ka manamana ko kun bɔ ne ka dɛ ayiwa taali n bɛ taa so n kun n'o kibaruya duman f'i ɲɛna a f'i nana n sɔnja ka tila ka nouvelle duman fɔ ɲɛna e bɛ se ka don ne ka cogo di ko ni ne cɛ ye ta furu la ko o bɛ diya ne ye n'a ka ko bɛ taa i b'o kuma ye su jatigɛ de walayi mais o ne yɛrɛ filɛ i dun filɛ k'a bɛɛ ɲagami ne ko cɛ o cɛ mana bɛ nɔfɛ o don k'a bɛɛ ye kelen ye bolo non ne t'a woloma yɛrɛ de n'i y'a woloma dɔrɔn tile bɛ ga i la bɛnkɛ n wolowolo kɔrɔmuso cɛ n'i y'a sɔrɔ n bɛ furu a ma n daga wuli cɛ n'i y'a sɔrɔ n bɛ furu a ma Madame ko mɛ ko e ka wuli ka taa bani an tɛ ɲɛ bi koyi gɛn don ayi gɛn tɛ an tɛ ɲɛ bi ta in na wuli bani wuli ɲa ma sa wuli kɔrɔlen e bɛrɛ bɛ ne wele awɔ bi ne yɛrɛ de jɛna wuli ka taa so ok wuli kara min bɛ kɔ tɛ ne kɔ i tɔntɔn mana na bɔ i nɔfɛ i b'i sigi i kun i bɛnkɛ mana na bɔ i nɔfɛ i b'i sigi i kun e ka taa e t'a ɲɔgɔnna tɛ ne kɔ n jɔ dɛ ala sago i sago n bɛna filanan fara ye Maramu ko k'ale cɛ ko ye surprise ye est ce que papa ka filanan tɛ Maramu ye nin ko in ma ne kun minɛ dɛ